أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أمنا فايدة دودي منجاكا مع من بفيكا كانوا كلا مسويدم سن مع قربا أكاسر يكومر ساندي سنفير كبا مغوبنا سنكيفي يبولا بارك الله دي يشوفر دي يمكرشان دي يريبراتر دي منيجي imana ka ɲɛ fɛn o fɛn kɛba ye dugukolo sanfɛ nin bɛ se ka kɛ bɛɛ ye i bɛ se ka nin kɛ i n'a fɔ a ka di ye cogo min mɛ n'i bɛ nin kɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ ni cɛncɛnbɔlaw ye cɛncɛn bɔ an baw bɛ fɛn dɔ sɔrɔ cɛncɛn la u b'a fɔ ko kaakoden i b'a sɔrɔ a kɔfara ye finman ye an baw yɛrɛ tun bɛ kɔfara in bɔ sogo min b'a kɔnɔ olu mɔgɔ t'o la mɛ o kɔfara in o tun b'a kɛ ka daa kɔ siɲɛ on yɛrɛ minnu y'an ba ka musomani baaraw kɛ parce que an kɛra komi an ba ka npogotigininw an jɔra musoya pilasiw la an b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ an yɛrɛ tun bɛ o kɔfara in kɛ ka daa kɔsiɲɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛfun ni cɛnjɛ kɛ ka taama daa kɔ kan f'i b'i jaya kan an y'o kɛ an dɔw hakɛ yɛrɛ dɔn ni muso furu yɛrɛ tɛ foyi m'an b'o baara la o tuma laɲini ye jumɛn ye e maa min bɛna nin tulubara in kɛ sisan ka se ka manja sɔrɔ bɛɛ k'i kanu wa kana ka dɔrɔn karisa ka di n ye n bɛ karisa fɛ bɔlangola ayi a k'a sɔrɔ karisa ka di n ye karisa bɛ nafa sɔrɔ kanu min na o de don n tɛ kanu gansan a nafa ka dɔgɔ o tuma n'i ye kaako den n'i y'a cɛ fɛrɛ dɔrɔn i bɛ sogo bilenman fɛn sɔrɔ goman tɛ n'i sara cɛncɛnbɔlaw la dɔrɔn nin bɛ sɔrɔ hali ni ko a den kɛmɛ mɛ e mago bɛ den kelen pewu de la n'i y'a cɛ fɛrɛ dɔrɔn i bɛ sogo bilenman in bɔ a kɔnɔ n'i ye sogo bilenman in bɔ a kɔnɔ kɛcogo fila bɛ a la i bɛ se k'a ja k'a susu k'a kɛ mugu ye i bɛ se ka sogo bilenman in yɛrɛ kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'a sisi k'a kɛ komi kaana mugu o tuma sisan n'e bɛna baara in kɛ e bɛ mun ɲini an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko bɛtɛ dɔw ko sirabara o fana bɛ marabagaw fɛ yen i bɛ sirabara san n'i ye sirabara san i bɛ sɔrɔ k'i sara nɔnɔtigiw la i b'a fɔ k'i mago bɛ ba naare la yɔrɔ ba naare bɛ yen saga naare bɛ yen misi fana naare bɛ yen mɛ nin sira kan an mago bɛ ba naare de la n'i yɛrɛ jɔra a ka ko gɛlɛn tɛ i b'i ka ba nɔnɔ san dɔrɔn i b'a k'i ka bidon kɔnɔ i bɛ taa n'a ye fɛ yen sɔn n'a sunɔgɔra dɔrɔn i b'a gosi ka se ka naare dɔw sɔrɔ dɔrɔn min bɛ se ka kɛ nafa ye o tuma ni o naare in de bɛ kɛ sirabata kɔnɔ n'i y'o kɛ sirabata in kɔnɔ o tuma i ye kaakoden min bɔ k'a sisi walima n'a sɔrɔ i y'a jɛ i b'o mugu dɔɔnin ta i b'o kɛ naare in sanfɛ sirabara kɔnɔ o tuma an ka parifɛn kɔrɔba dɔ bɛ yen kabi an ka fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw ka parifɛn kɛta don n'an b'a fɔ a ma ko la fatahu ilal aliyu dɔw ko seyidina ali dɔw ko parifɛn muruni a kasani ka da butelini ye fitinin ye datugulani ye finman ye muru fila ja bɛ a kan a parifɛn buteli fitinin a mana caya cogo o cogo a tɛ tɛmɛ 150 kan o de bɛ toni naare in kan n balimakɛ n balimamuso n'i ye nin kɛ i na segin ka fɛn dɔ kun tɛ wele k'a fɔ k'i ye hakika sɔrɔ manja la o tuma ale kɛtɔ i b'a lama i b'i bolo don a la i b'a lama walima kilisitigiw ye min fɔ an ye kilisi ko la an ye kilisi kala kabi kilisi cɛw bɛ yen n'u ma ban halisa u bɛ yen fana cɛkɔrɔbaw minnu n'u ko n go dɔrɔn o de don o tuma ala sɔnna an ye kilisi kala olu de fɛ ala sɔnna an ye jiri kala olu de fɛ a sɛbɛ turabu fana bɛ ten o tuma i bɛ kala de dɔ tuli na i bɛ to k'a lama i b'a fɔ ko tu bisimilahi minimini kun bɛ kungo minimini jiginna so diɲɛ cɛw ani diɲɛ musow a setigiw n'u ɲɛ dar'i kan u ka dimi u ka dama e karisa nɔfɛ e ko ala e ko a kɛra e bɛ nin fɔ i bɛ tulu in lama tu bisimilahi minimini kun bɛ kungo mini y'a tɛ minimini a kun bɛ kungo minimini jiginna so diɲɛ cɛw diɲɛ musow diɲɛ setigiw n'u ɲɛ dara ne karisa kan u ka dimi u ka dama ne karisa nɔfɛ ne ko ala ne ko a kɛra i bɛ nin fɔ bara in na tulu in na o b'a sɔrɔ a bɛ sirabara kɔnɔ i bɛ kilisi k'a la i b'a lama fo siɲɛ 7 o tuma dugu jɛ o jɛ i bɛ tulu in dɔɔnin tigɛ i bolo camancɛ ta kini i bɛ sɔrɔ k'a da i gosi camancɛ ta kan i b'a sama ka jigin fo ka se yan i bɛ sɔrɔ k'a tigɛ k'a kɛ pilisi ye i b'a kɛ tan i b'i ɲɛdamu ale semaine ko tɛ tile 2 ni 3 tɛ kabi i b'a kɛ don min ka bɔ yanni i segitɔ so kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ dara farikolo kan min ni fɛn tɔw tɛ kelen an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ɲuman ani kɛcogo ɲuman ka barika don a la
ala mo sabati an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.